أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لمنك للصواب. اللهم وفقنا بمنك للصواب. اللهم وفقنا بمنك للصواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touba Missiribah groupe mo ambe aw bela jelenfo. Alhamdulillah rabbil alamin. Ambe do ke aw ye ka do nyin aw fe. Hera minum be ambulo ala ka jidi ka do faraka. Ka hera minum la bara ala rejje ngola. Tora minum be no jeta anil harata adogle ana kenekanta ala kan kishi ama. Ala ka nyoni ka bo anna ka nyoni ka bo ama. Ya Rabbi ala ka barka da nga ko bela jilena. Ala ka barka do anga ko bela jilena. Ala ka barka do anga ko bela jilena. Allahumma amin. Tawhid darsu bidibi inshallah. Toujours hatta الآن ambe arkanul iman limana jose ngoro ambe ka kuma odeka. Bo sisa ambe jose nani nandela ni oye al imanu bir rusul kada kirawla. Alede jose nani naye kada ala la kofe ani kada melekawla ani kada kawa kitabula kuma nani naye oye al imanu bir rusul wala handa temenena an kumana uluka kiraw ye joni nye kirani nabi ma difference jumé mbuni ñonje aywa kira ye joliye nabi ma joliye aywa ani mankutu jumé be wajibe ka hakela ona ñonaw anda mara olula sigite menona boni kuma na kiraw ka fendo be no ikanga kuma o kan ni oye al mu'jiza ko kuma o anyi bi wala na kirangere ni oye mu'jizatu rusul alayhi salatu wassalam. Mu'jiza la mine munye mu'jiza munye ka fo kiraw ka mu'jiza munye bo mu'jiza yere koro arabu kana kenyele ko femmin be mo kenye itse kake ode aywa al mu'jizatu yi arabu kana da kenyele ko femmi be mo kenye itse kake bo meladala ni shariatu ko mu'jiza o te kenyel ko bela jilenye o ye ala ye kenyel ko minun di kirawma kiraw ni kenyel ko minun nana unu femnun nana na yu kam manton kenyo masaka ngona ke odo to ko al mu'jiza manni ala bi kirachi ni nana ki ala ka kirai preuve jumɛn bɛ bolo k'a fɔ ko tiɲɛ don i ala ka kira ye parce que i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na bɛɛ tɛna sɔn dɔw kɔni taamasiyɛn dɔw bɛ yen ala b'o yira mɔgɔ minnu dusukun nɔrɔlen don ala mana mɔgɔ min dusukun yiriba ka mɔgɔ min laɲini ni kana ye e mana nabima ye dɔrɔn walima ni kira ye dɔrɔn i bɛ sina ka da la i b'a dɔn k'a fɔ ni ala ka kira i b'a ni mɔgɔ tɔw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Bon mais o manja mɔgɔ fan caman tɛ sɔn fini preuve dɔ de kana min b'a k'a fɔ vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ni ala ka kira ye bon ala bɛ mujiza de di kira ma o la y'a ye bon mujiza n'an ko k'an ka mujiza taarifu détaillé mujiza ale ye kɛɲɛli ko de ye fɛn min a bɛ laada fɔ ɲɔgɔn ya u b'a fɔ amrun khariqun lil aada mujiza ye fɛn dɔ ye laada la mɔgɔ tɛ se k'ale kɛ laada la mɔgɔ tɛ se k'a kɛ mais ala bɛ a kɛ ala b'a latigɛ kira bɛ se k'a kɛ i y'a ye kira bɛ se k'a kɛ k'a jira k'a fɔ o tuma ni mɔgɔ tɛ se k'a kɛ wa ne filɛ k'a kɛ o b'a yira k'a fɔ ala de ye a kɛ ne ye ya bon mujiza kira ni mujiza min bɛ na ale bɛ na n'a ye don min na
o dona ma site soro dukolo sanfɛ min bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ parce que o yɛrɛ de y'a mujiza ma yɔrɔ ye minɛ ala bɛ kɛɲɛli ko min kɛ kira ye o dona ma site soro dukolo sanfɛ min bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ parce que ni mɔgɔ wɛrɛ sera ka ɲɔgɔn kɛ dɔrɔn o kɔrɔ o kuma e ko ye kira ye ko nin ye n ka prévu ye mɔgɔ wɛrɛ dun sera k'a kɛ mɔgɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ a ye prévu tɛ ma mujiza kira bɛ na ni ala bɛ mujiza kɛ kira ye don min na maa tɛ sɔrɔ dugukolo kan min bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ o yɛrɛ de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ala ka kira don o kuma mujiza bɛ komi prévu de komi shahada mujiza bɛ komi shahada de o kuma mujiza bɛ komi ala ko mɔgɔw ma bon n ka jɔn ma masinɛ a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don a ko ale ala ka kira ye ala y'ale ci ka taara aw ma k'a wele ka taara ala kilibantiya ma k'a wele ka taara kanda sira ma wa a ye min fɔ tiɲɛ don dɛ o kuma dalilu jumɛn b'a bolo n filɛ ka kɛɲɛni ko min d'a ma o de y'a ka prévu ye o de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni ala de y'a ci parce que n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ min filɛ a bolo n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ aw la k'a ɲɔgɔnna kɛ n'a sɔrɔ k'a yɛrɛ de ka fɛn dilannen don o kuma ale ye adamaden de ye a y'a dilan ni hakili min ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ aw kɔnɔna a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ bɛ sɔrɔ aw la min bɛ se ka taa ɲɔgɔnna kɛ mais n'i y'a ye maa si ma sɔrɔ k'a ɲɔgɔnna kɛ ala l'itlaq kuma b'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye ala ko de kuma o de ye mujiza ye donc mujiza bɛ komi kira ka prévu voilà prévu filɛ nin ye ala de ye n ci ka taara aw ma n ka prévu filɛ o kuma kira o kira bɛ yen nɔ an ye min dɔn wa an ma min dɔn wa ala ye mujiza k'a bɛɛ lajɛlen ye ala ye mujiza d'a bɛɛ lajɛlen ma parce que mantɔn tɛna sɔn ten donc fini prévu de kana o kuma n'an ye mujiza dɔn sisan o kuma an kan ka mujiza exemple dɔw di ka misaliya dɔw di mujiza kan ala ye mujiza minnu di kiraw ma bon mujiza ka ca kiraw ka dɔw ta ye kelen ye an bɛ min dɔn dɔw ta ka ca an tɛ kira fana bɛɛ dɔn o kuma an bɛ minnu dɔn ni ala y'olu tɔgɔ fɔ kuranna kɔnɔ ka tila k'u ka mujizaw fɔ kuranna la o kuma an bɛna damadɔ tɔmɔ olu la ayiwa ni ala ye min nɔgɔya an b'a daminɛ nabila suleiman bon mujiza a bɛ di kira ma cogo min na a bɛ di nabima fana ma ten ala bɛ mujiza kɛ kira a b'a kɛ nabima ye nabila suleiman ale ka mujiza dɔ kun ye kana yatahaddasu ma'a tuyur ya donc ala ye fɛn ɲɛnamaw kolo ale ye ani fɛn ɲɛnamaw bɛ kuma ya ani fɛn ɲɛnamaw bɛ kuma a b'u faamu a yɛrɛ b'u ka kuma mɛn a bɛ kumaw fɛ fana u b'a jaabi o kuma ala y'o kɛ mujiza dɔ ye k'o kɛ nabila sulemana ye ala yɛrɛ y'o fɔ kuranna kɔnɔ suratu namul la sura min bɛ kuranna ko suratu namul digiɲɛ ka sura ala b'a fɔ qalat namlatun ya ayyatuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum sulayman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha suleiman n'a ka kɛlɛkɛdenw u bɛ sira la ka taa u taatɔ la jama caman bon o ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ min na digiɲɛso bonya parce que digiɲɛso fana ale fana bɛ komi a dama jamana de o fana ye a dama ko ye digiɲɛso bɛ komi jamana de kabako b'a la bon k'u to yɔrɔ janw ma se fɔlɔ digiɲɛ dɔ y'i kanto a y'a ko digiɲɛ jama a ye don a ka so kɔnɔ dɛ a ye don digiɲɛso kɔnɔ joona n'aw ma don suleiman n'a ka kɛlɛkɛdenw natɔla la u bɛna dɛrɛ aw bɛɛ la k'a bɛ mɔɲɔgɔn ka sɔrɔ u t'a kalama digiɲɛ kɛlɛkɛbolo kɔni ɲɛsinnen bɛ digiɲɛso o kɔni u b'a bɛɛ furuki k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na est ce que olu yɛrɛ b'a dɔn ko yɛrɛ bɛ sen na wa o bɛna aw bɛɛ furuki k'a sɔrɔ u t'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛ bɛ sen na o kuma ala ye kumakan in ta k'a da sulemana tulo kan o y'a sɔrɔ o ma se yɛrɛ fɔlɔ ma sulemana tabassama dahikan min qawliha a yɛlɛla digiɲɛ ka kuma la kuma nin don na sulemana dɔrɔn de bɛ fɛn ɲɛnamaw ka kumakan mɛn bon tuguni huduhudu dɔ tun bɛ sulemana bolo o huduhudu in tun y'a ka ciden bon sulemana ye huduhudu min ci a ka taa fɛn dɔ ɲɛnabɔ ale taara yɔrɔ jan a tora yɛlɛ la f'a taara yɛrɛ sɔrɔ fo balakisa ka fale la o tun ye ale tun ye masamuso dɔ ye yaman a bɛ dugu min na o dugu tɔgɔ tun ko saba bon a taara yɛrɛ sɔrɔ foyi mais olu tun ye kafiriw de ye
aywa kuma clear batu bo hudu nana annano kibara fo Sulemana nyana Sulemana kortla la Sulemana kuna nana ba kantige wal man ba pini kuma nane aywa aya nyefo ndara surubeta akisa ka jam bo fo furuf kol nana laba bala kisa ka slabiyama mahalu shari minye Sulemana ani fenyana ma kuma nyokofe abu famu aywa ufana baka kuma famu kuma ala ko yoke mujiza ko di aleba Sulemana ka mujiza do tuni fiya ala fiya fana kolo ay ala fiya kolo ay fiya ba na ka tapita kata yoro mi manaja o fana folo no korona kono kuma wi Sulemana ka mujiza aywa o mujiza ni ala fle ko dikira ka mantoma ala fle ko dikira ka mantoma aslamene kafiri Sulemana ka tapi fiya ko ba takata sanfe comme avion ina fa on fle avion na chukubla ala yodi ala kira ka mantoma aslamene kafiri ولقد كرمنا بني آدم وحملنا في البر والبحر ويفرم غوي ala ko anya adaba de bonya kuta ji sanfe kuta gele sanfe ube do kulumono ube ewa yele fen sanfe gelenka mais anta fili jawi faralaka ka anta sanfe o farala awa kiramantonka naam mambe ala barkata ka nema bela jilenga o kuma niye binisbati Suleiman bo nambora amena nabila Musa alayhi salam Musa alayhi rakatara ban Israila kauma ina fa Suleiman ira fana afana ye wa ban Israila kauka nabi man doy bo Musa alayhi ban Israila kauka kira doy Musa alayhi kaba ko chamandi afana ma alika mujiza okacha alab maba min dono ko sube o yibere ani tege jeya akisa ka jam namba surunya nabila Musa akele ka Egyptien do fara Egyptien ni wa yahudiya Israila ka do dokume kelela bo ay kwabe abal make Israeli deme Egyptien ka aya bulukuru asara bulo khata'an kibara jensa du kono firana ko ka nyini kana bo Musa ay dubla atara Madian ajina chekorba minka ano benala ka fa bi barako pulu awa sanshegi abadi muso kilindama Musa rek ya ke design comme chekorba yo foni sara ka tanyo kai bo Musa ke santai aywa bara kontra bani wati mina aya adimuso di Musa ma bo fen koro kun chaman kun be chekorba imbulo nabi ma nga fen koro okuma ko Musa kata kelenta ala Musa tege be brema akisa ka jamba surunya bo o bremi ni Musa bolo beno mare ja we kaba ko do kira do kabredo Musa na ga somo ko segintola sisa ana muso u segintola kab ko bena Egypt aywa maintenant sirala abena nene bala nene kumbala kusobe sa Musa nyebe yele na kulu sanfe kulu do ba fugo jabal to Sina Musa nyebo la aywa asegintola anyebo o kulu na yele ba sanfe bo ale afeta tasmai atara akwa ka somo ma yin kono bo menata tasmaro takana nene bala ananya na nene bonoyi ja tasmate asuriyane wati mina ala ya wule bo kasoro ka anna kuye jemi na ala sorla ko fanya akira kirai ya donc akira kirai ka fa kada firawna naka mo wule ani bani sarla kaw ko wule katara ala kilibantiya ba bo bere min ba bulo ala ngin nga Musa hani bere ndu yejumayi ay bere nya fa ala ko ka bere filita ay bere fil bere la malaka ke gurungo bilbil ba qisa ube korona kono yoro chama fur ma Musa akwa be buli ala ko kana buli wa kiraw banga sirani ala yorola bere mine ay bere mine bere signa chokola bokota akotuni ibolo be kamankoro ay bolo kamankoro abo bolo bujela pasi ba foko ko kurambulu mako bota ni ka kira takata firawna ma ikata wule kata alama ani bani sallakaw mais utena sonte ne okma ni ne ka prévu ni ne ka mujiza
ninde ka bere mi flere o de ka mu'jizai ani tekejeya bo filan asale fir'auna ma fana aiwa akele kaya fo anyi fo fir'auna bo ala inci ala yaci o bitaiwa da mujme mi bulo yayi fir'auna ko kala to mujme ma bulo mi mayar ka fo ko ala yaci do ala rebe mu'jiza di o de kama o rabbe musa ya ka bere fili parti sakana fir'auna fa ko mi wulala aya bulu fana do akaman ko ka bo a jera pasi go kuran bulu fir'auna ko ni aya do ka fo kortete ma ko ni korte ko ale ya do fi'lan awa ani musa ka ko labana sisa anga komba ke be nga korte le kala wole yi fana bena ambe komba ke ni min sera mina musa sera korte bonawla ay jamana korte le awa ay korte yi no faranyo ka jamana fambe la jilena bo amba me an karamo la ananga chorbo la ko firawna ka mo na u cerne korte korminu me korte do ba ngano u yala la afrique kono ko nyini amba me anga chorbo na karamo la dugu do be malla u serano mi hakilte dugu do la u sera fo malla ka bo egypt kana fo malla bo ko labana firawna ka mo musa serula una nanu ko korte ya préparer ka bla fambe la jele fe bo musa ya ta fili aka bere fili bere abe kunu no korte dona no ya do ka fo vraiment ninte korte musa ta inte korte ni ala kodi parce que ambe korte do korte ni nyamba do nahnu dakatira fi ilmi sihir hak ambe korte do ninte korte wuli manera bo akisa ube korona ko ka jam bo ni musa ka mu'jizai na'am bo otte menen ko samena katara nabila isa ala mu'jiza do di afanama isa afana cira kata bani israila kawdima ale bani israila kaw kan nabi man laban ya rayra de ya a cira kata bani israila kawdima no yahudiyo ale rade ko nabi man kira laban bo ale ka kenyel ko fana be damado bo aka kenyel ko do kunye abe bogod lan ka te konoy ka fiebro nimbe do ala ya bo momin nyema wulo abe abulo daynya dala ka do ke dro ala be nyedo ila ya bana jugube mo na kuna jugu na be foko sayi bana ale ka jugu ko so na bila bi faribe ci abe do ke dro dongo be kenya ya bo kunye ale ka mujiza do ya bo hari akmo to ku kibara fana ko dugulewna nini be ka sobi donc wa be ko dugulewna funyina o be kunya ka mujiza do ka ira ka fokira do bo nambora mina nabila ibrahim ala mujiza do kana fa kale fana wa fana akisa ka jam kisaw do a belajile me qur'ana kono me ambu surunya ale ka mujiza la belbele bado aka mo boli u nga boli ko temeno do danga bo ibrahim ko fo nga dankarula sisa maintenant o beta nyoronye badola feti baro bobolo o ko ibrahim kanu kata ibrahim ko ale ka dolo yaira ka fo ndale taraka be bana donc ay fere tike quoi min tara do be bana donc ale toraso ataru ka bolu sola ka bolu be karkari o ka ala bilbili ba ka fendlo kana ka jele dlo kana u segene kana ko unana suro bolu be karkarleno fo bolu bilbili ba ko jone yen ke on ka bolu la jonde jagila kan ke on ka bolu la o ko kamalen do be dugin kono adaka cha on ka bolu la de ma shita haliko atewula lela fifiyo utara wuli kana ko ibrahima yen ke on ka bolu la wa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim kamala do be dungo daiman aliko ni ndaba nga bolu la abanga bolu sabute ukaina nay qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim edeni ke anga bolu lawa ibrahim mako ay bal fa'alahu kabirhum fas'aluhum in kanu yantiqun ko yana do yin gawo bolu mison karkar leno bolu belbele badru no jono jele bale kana atale yin ga jele be min kana bodo yin ga wa abenere yin ga
ita sura le dimina awa ala fitinu ngoro ayu be karkari donc aya nyininga wal ma bol min yara karkar law ayo lu nyininga fasaluhum in kan yantakun bol ba jolendo jele bukana ayo minun karkari ayo lu nyininga jole yeden ke awla ko burama boli be kuma cugodi nunu be kuma cugodi hay burama kala nyini yo yere aya dabo yere kama donc awbe fem batu fem yere tse kuma la atse ka hara yere defa moy ko jugu kala tse ka fo mo ya kala oni batu kaka vraiment wuse gina katru yere ma vraiment kuma indonu la uya do tiere la nununti alawi mais iblisa ko aleno iblisa yu shu aw te segi ko de ka limanaya abada iblisa yu shu ku shu fo awa toujours uyuka galo indefa uka mana ke chugo an konte an timela ibrahim anti toy uye erenyan ke bo ibrahim ma jeni de mo mi mana nke bulu la sara wora tala foka jeni de uyi tasma bamene akisa uka jan uyi tasma bamene ka ibrahim aywa donc afilala tasma ba donc ala ko tasma ma ya qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim donc odi mahalu shahidi ala tasma bilbil ba tasma mi filla kono kelke sengoni inimetike mais ala tasma inke ibrahim kayina fo ni kilimu ke sola fundeni bala ni kilimu ke sola ka dola ibaro ko ni o yedda mun dai annene manjugo ko jugo funden dala bardan wa salaman tafsiri kalaw ko don ma ko ni ala kuma fa ko wa salaman ka kuma saga nene ko me tasma nene ko me jugo ko jugo fa ko me kila ibrahim toro mais ka ala ko bardan wa salaman nene an kisi o kuma kera ko me kilimu nene hake ya ibrahima a mena tasma ina tasma ma foi kala o kuma wede mu'jizai la dala min se kake ibina ngono do isara mais ala ni ke mu'jizai ka di ibrahima ma abinan tasma ban kono tasma ma jini tasma ma se ka jini na'am o kuma oye misali do mu'jiza misali wore be ambe nabila salih amba le fanata aleka mu'jiza ye nyame musoy akisa fanata ja nim bela jeleme qur'ana kono aywa akam ko fana me boli batu de la bo sisa u bena ka fo nyoyo de bolo feti de bolo salu kata kenega donc oni salu ka ala bena komba ke ni mi seramina ma ko salu ma sai di kaba ko do ke mi nyoma del ka ke ame ni sera ka ke ame da ila o kaba ko jumenye fara mi vlenie nyame ka bo akono nyame kono maka bo akono sansa ibul awa salu ye do uke o robbe nyame fara be ka funu ina fo aywa fen kono ma be funu jugo mina asna ka pere nyame kono ma bora kono o robbe o nyame kono ma o fana dendo wolo o defna korbaro o robbe ka ko mi abachugo yaay donc dawli manera me do maso me ulabana ka nyame fa kuma khisa o kaja ulabana ka nyame fa donc ala utache kuma ni mu'jiza de ni sika fete gwansa nyame ka bo fara kono hadi mu'jiza ni yake nyaro ko kuma ala udi saluhuma ka yira ka mugola ka fo kirado ayimi fo chinyado o kuma amena laba an kuntigi muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba leke labai ala mu'jiza chaman di ala kira fana ba ala kira ka mu'jiza ka cha nango kanga kuma ko ya da mawala handai ambe bilbil bakilen doronta ala bilbil ba ambe uta o ya alquran qur'an min fi ambulo mu'jiza kenyel kodon parce que daka depana na annana minu yara celaw uluma se kana na nyonye jango mo horo arabu kafiru ye fembe fo qur'ana ma do ko zirindo do ko muhammadu yara ka fem fabriquer ndo do ko haga ko jina kando ala ko bashite
akka min fo na so ayre dalimu la kodo o kuma ayna ni qur'an nyoyi na ko muhammadu yede ya adla muhammadu adama din awi adama din abi arab kando o kuma ayna na nyoyi umase ala ba fo qur'an yoro do la ko ayna ni sorantanye qur'an ayre be ka cha ayna ni sorantanye umase ayna ni soran kilindro umase ma ala sorda ka fo wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi surati min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu na sigare me qur'an ala ayna na nyoyi wa nawma sawtina siku awi rasul afiya ala ba fotunu qur'an kono qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'an la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira adama deni jina beka fara nyonka abbe ka dala ka jinsi fo ka ta wuli abbe ka fara nyonka ka fu be qur'an nyonka lawtena se abada ubayara ka fo qur'ana mujiza mindo mustamirra ila qiyam sa'a qur'ana ka mujiza be dume fo ka ta jin wuli mat se kana ni qur'ana nyonka har soran gele kafir minu ya isa ko be na ni qur'ana nyonka uye soran do fabriquer me hari uyere kafiri nyonka ya don ka fo ko ne yele koy jango mo wore haru yere kafiri nyo u ya do ka fuko ni mana kai o kama u masaka awa hakada no te nasru dale wala ka fo qur'an ro u yere fana ko mbo o tawni nyo nche me wore ya do ka fo mana kanu jango ma wore ni ku be qur'an ko ni nyo la ro ni ya fo dra be yele ko di qur'an nyo nche se kadla a nyo se kadla fokata je ke mi ma qur'an ala kiraka mujiza la bilbil bay ala kira ka mujiza do tuni sana yele donc ambo faraka sana yele ka bo maga saudite kana palestine oye israel yuba fa ko al israel ka bo palestine masjid aqsa ro la kata ala ka hadratula ka sigi oye mi'raju mo fla de farale no ka ke al israel wal mi'raj al israel oye ka bo maga kana masjid aqsa donc haga burakuka maka bo masjid aqsa ka ta sanfe o mi arajue o yi sana yele isra'u ira ko sufe tama bo ni ala je ala kirai min bela jilen ke kelke ka fo ko shumu ma do shumu ma tere wati kungurni de kono ka fo shumu ma do shumu ma tere wati kungurni hadhihi mu'jiza ne ka ba ko ida no te ni mamin ku kanin ke anga sana yele re toy ka bo magan kana palestine ni o woduna avion te nyame ni shondiro ibe kalo julkala a alirturu ka boyno kata safe o kama alagra kele ka fo magan kaw yana ka fo kale tara ka hadratu la kasigi kale tara sangulu wulun fulana sanga kasigi o go sangoni an musigala na ka fala sangoni wala ha amma fa nan kun go fa bala sangona be ayre en wa tellement islamé do ko mbiya buena do hakilima lu dara la dem ya bueno hakilima min yere islamé yi abuena islamé do hakilima kafir ko ni olugo faare wala doron ta turu harna kaso me keta ko no sakai utara ka ta abubakar ma abubakar mi ga ce abeka min fo kale tara sangulu kale bora maga yano kata mazil aqsa la ka buena kata sangulu wulfan sambe ka segi abubakar fete wo in kana qala faqad sadaqa na yasra ya fo ko ay cin fo nasra yare de kuti ay cin fo woni kama wiya bor siddiqi jamuke ko abubakar siddiq as-siddiq kasuru tasdiq quoi imana fefe fo ko cin imana fefe fo la yana arakla ko cin donc ay siddiq soro yene o kuma ala kira ka mujiza la bilibili ba dawa doyni fanay ala kira ka mujiza o kacha o kuma ambe danima insha Allah mujiza ko misale ya fanfe bo ame na mina sa oye mujiza ni ala je ala mujiza minu di kirawma ni ala je mujiza minu o be wati mina ala uci kata mo minu ma anu be wati mina o ka mujiza no be nyokonda o ka mujiza no ka wati mo be nyokonda anko nabila Musa ni ala je ale ka mujiza ngo oye bere ani bulo ni ala je onu kortete bolendo bo Musa ka Firauna Musa bena wati mina o ya soro korte do doni misangala
kɔrɔtɛ dɔnni kun bɛ sanga la waati kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma ala ye fɛn dɔ di Musa ma n'i y'a ye i b'a fɔ ko kɔrɔtɛ dɔn mais ka sɔrɔ ja kɔrɔtɛ tɛ o tuma aw bɛ kɔrɔtɛ dɔn Musa ni min filɛ ka na n'aw ko kɔrɔtɛ dɔn o tuma sisan kɔni jamana in kɔnɔ kɔrɔtɛ dɔnna caman bɛ yan o tuma e y'a lajɛ a sera ka min kɛ n'aw sera ka ɲɔgɔn kɛ n'aw ma se ka ɲɔgɔn kɛ o tuma u b'a jira k'a fɔ ko nin tɛ kɔrɔtɛ ye nin ye ala ko di voilà kɔrɔtɛ dɔnnaw yɛrɛ y'o de faamu nin tɛ kɔrɔtɛ ye dɛ anw bɛ kɔrɔtɛ si dɔn nin tɛ kɔrɔtɛ ye bon n'i ye Isa fana ka waati jateminɛ Isa ka waati la dɔgɔtɔrɔya de tun sanga wulilen don dɔgɔtɔrɔw bɛ kabako kɛ furakɛli la ma ala ye Isa ka mujiza kɛ fɛn bɛɛ ye ani dɔgɔtɔrɔya bɔlen don i y'a ye ma n'o ye ka su ɲɛnamaya o yɛrɛ tun bɛ Isa ta la a tun bɛ su ɲɛnamaya an ko min ɲɛ mana a bɛ donc ɲɛ don i la bon furakɛli kɔni ye tiɲɛ ye mais ka su ɲɛnamaya dɔgɔtɔrɔ m'o kɛ fɔlɔ dɛ dɔgɔtɔrɔ m'o kɛ fɔlɔ mɔgɔ salen kɔfɛ k'i lawuli ayi o tɛ dɔgɔtɔrɔya la o tuma o b'a jira k'a fɔ Isa ta in nin tɛ dɔgɔtɔrɔya ten nin ye ala ko de ye i y'a ye i bɛ se dɔgɔtɔrɔya la mais ka nin don fɛn dɔ la ka bɔgɔ dilan ka nin don a la k'a kɛ kɔnɔ ye ayi dɔgɔtɔrɔya tɛ s'o la ma ni dɔgɔtɔrɔya bɔlen don mais dɔgɔtɔrɔya tɛ nin ye ala ko de ye dɔgɔtɔrɔ ka dɔnni tɛ se nin ma o tuma o cogo kelen don Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alakira cira ka taa arabu de ma alakira cira ka taa arabu de ma u bɛ arabu kan dɔ dɔn dan na arabu bɛ kuma dɔn dɛ ni mɔgɔ min bɛ arabu kan dɔn i b'o gundo dɔn arabu bɛ kuma dɔn kojugu bon o tuma ala ye kuranɛ min di alakira ma arabu kan don a cira ka taa arabu de ma kuranɛ yɛrɛ ye arabu kan de mais o ma se ka na n'o ɲɔgɔn ye o tuma o bɛ mun yira aw bɛ kuma dɔn dan na bon kuranɛ min filɛ nin ye arabu kan de don kan wɛrɛ tɛ aw yɛrɛ ka kan don mais a y'a essayer a ka ɲɔgɔn dilan u dɛsɛra o y'a yira k'a fɔ o tuma nin ye kan min ye nin tɛ maa kan ye n'a sɔrɔ maa kan don an yɛrɛ tun bɛ se ka ɲɔgɔn dilan o tuma mujiza bɛ ten de o tuma mujiza ala ye mujiza minnu di kiraw ma n'i y'a lajɛ mujiza ninnu nana waati min na a n'a u cira ka taa manto minnu ma a n'u bɛ ɲɔgɔn ta naam o tuma ni an tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna nukta laban na différence jumɛn fɛn dɔw bɛ yen nɔ ani mujiza bɔlen don mais u tɛ kelen ye tuma an ko mujiza ye kɛɲɛli ko laada la mɔgɔ tɛ se ka min kɛ laada la mɔgɔ tɛ se ka min kɛ o tuma ni n'a dira kira ma a bɛ fɔ ko mujiza n'a ala ka waliyu ala ka jɔn dafalen bɛ kira tɛ nabi man tɛ mais ala ka jɔn ɲuman don o tuma ni o ye kɛɲɛli ko minnu kɛ a bɛ fɔ ma ko karama a bɛ fɔ ma ko karama komi laada la mɔgɔ tɛ se ka taama ji sanfɛ ni ala ka waliyu taamara ji sanfɛ ala ka mɔgɔ ɲuman dɛ mɔgɔ ɲuman don n'o taamara ji sanfɛ o ye karama ye tasuma tɛ yan n mago bɛ tasuma la ka tasuma minɛ tasuma tɛ yan ni ala ka mɔgɔ ɲuman y'a kɛ a bɛ fɔ ma ko karama bon laada yɛrɛ la olu yɛrɛ tɛ karama ɲini laada la u bɛ karama kɛ u bɛ kɛɲɛli ko kɛ yɔrɔ min na n tɛ darura yɛrɛ kama u bɛ karama kɛ n'o tɛ donc a man d'u ye et puis hara man d'u ye mɔgɔ k'a dɔn hara man d'u ye mɔgɔ k'a dɔn donc a bɛ fɔ ko karama kɛɲɛli ko laada la mɔgɔ tɛ se ka nin kɛ ni a kɛra kira tɛgɛ kan walima nabiman tɛgɛ kan o ye mujiza ye mais n'a kɛra ala ka waliyu tɛgɛ kan ala ka jɔn dafalen don mais kira tɛ nabiman tɛ a bɛ fɔ ma ko karama bon ka b'a fɔ ko karamatul awliya o fana y'a dama walahan dɛ karamaw caman bɛ yen y'a ye karamaw caman bɛ yen ala ye karama kɛ nabimanw ye a tɔgɔ ala ka waliyu caman ye awa an bɛ misali kelen ta dɔrɔn ayiwa Umar bin Khattab don dɔ la k'a to khutuba la o y'a sɔrɔ a ye kɛlɛkɛden dɔw bila ka taa yɔrɔ dɔ la kɛlɛkɛdenw ka ɲɛmɔgɔ tun ye sariyatu
u taara kɛlɛ la kɛlɛ guana ka guan sɔɔni jugu bɛ se u la o yɔrɔ bɛɛ sariya kulela walima ala ye kashifu bɔ dɔn Umar n'u cɛ ala ye hijabu bɔ Umar n'u cɛ ka Umar to khutuba la a bɛ ka khutuba kala a kulela a ko ya sariya aljabala ya sariyatu aljabala sariyatu ta kulu fan fɛ sariyatu ta kulu fan fɛ ka tɛmɛ n'a ka khutuba ye u kilalen seli la mɔgɔ y'a ɲininka Umar dun kɛra cogo di khutuba kɔnɔna la donc i ye nin fɔ a ko sariya n'a ka mɔgɔw tun bɛ kɛlɛ la kɛlɛ guana bon n ye kɛlɛw guide de k'u bilasira pour que kɛlɛ bɛ se ka ɲɛ u bolo bon Umaru filɛ k'o kumakan min fɔ ko ya sariya aljabala sariya fana y'o kuma in mɛn u tɛ hali jamana kelen na donc u tɛ yɔrɔ kelen na sariya fana y'o mɛn comme téléphone mujiza don donc an bɛ se k'a fɔ kɛɲɛliko don parce que mɔgɔ min ne bɛ tuba yan ni ne kulela sisan est-ce que ayiwa i kulekan mana taa cogo cogo kilomètre donc damadɔ kɔnɔ o kɔni y'a dan ye mais kilomètre 20 30 40 kulekan k'o sɔrɔ ni sisan fɛɛrɛw tɛ ala y'a fɛɛrɛw di anw ma mais olu ka waati la a tɛ se ka kɛ donc karama don kɛɲɛliko don nin tɛ se ka kɛ laada la mɔgɔ tɛ se ka nin kɛ mais ala y'a kɛ ka Umaru bonya donc karama don o yɔrɔ bɛɛ sariya n'a ka mɔgɔw o tununa ka taara kulu fan fɛ o kɛra sababu ye u sera jugu la donc o ye karamatul awliya o ka ca kitabu yɛrɛ bɛ yen a kama karamatul awliya kuma n'i y'a lajɛ i bɛ fɛn caman caman sɔrɔ a kɔnɔ ko caman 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 de b'a kɔnɔ hari an ka karamɔgɔ an'an ka sheikh Sheikh Ahmad Hamahullah a ka karamatu bɛ ka karamo ka ca n'i ye tarika kitabu lajɛ i bɛ caman sɔrɔ a kɔnɔ sheikhtiya ninnu karama ala ye karama caman d'u ma kuma ala ka waliyu kɛɲɛliko minnu bɛ kɛ olu ye a bɛ fɔ ma ko karama laada la a tɛ fɔ ma ko mu'jiza har n'a sɔrɔ a bɛɛ kɛɲɛliko ye bon différence min b'ale ni karama cɛ mu'jiza mɔgɔ tɛ sɔrɔ dugukolo kan min bɛ se k'ale ɲɔgɔn kɛ kira ka waati la mais ala bɛ karama min kɛ mɔgɔ ɲuman ye wali ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a kɛ ala bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ wali wɛrɛ o waati kelen na donc o ye différence ye u ni ɲɔgɔn cɛ nin ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ mais nin ni kira tɛ ɲɔgɔn fɛ o kama mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'ale ta ɲɔgɔnna kɛ kabini ayiwa ala ka jɔ ɲumanw na bon sisan ni kɛɲɛliko n'a kɛra mɔgɔ dɔ tɛgɛ kan min tɛ ala ka waliyu ye kira tɛ ala ka waliyu tɛ mais mumini don a yɛrɛ ye duwawu dɔ kɛ ala subhanahu wa ta'ala kɛɲɛliko dɔ kɛ a ye o tuma a bɛ fɔ ma ko ma'una laada la dɔnniba b'a fɔ ma ko ma'una donc i yɛrɛ silamɛ wurudi dɔ b'i bolo n'i y'a wurudi ala bɛ ko kɛɲɛnenw k'i ye n'a ma kɛ kafiriya bolo kan haramu tɛ ala tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ don ala tɔgɔ dɔ b'i bolo n'i y'a wurudi ala bɛ ko kɛɲɛnen dɔ k'i ye laada la mɔgɔ tɛ se ka min kɛ bon k'a fɔ i sera waliya fana martaba ma o tɛ a bɛ fɔ ma ko ma'unatu y'a ye o tuma mais ni nin si tɛ sa mɔgɔ min sɛtana mɔgɔ i y'a faamu a bɛ ko kɛɲɛnenw kɛ o b'a fɔ ma ko sha'awaza o b'a fɔ ma ko sha'awaza o ye batutɛya ye komi jɔso n'a boli batu la ka tasuma minɛ walima ka dɔ yɛlɛma ka kɛ fali ye komi jinɛmuru b'a kɛ cogo min na a bɛ fɔ ma ko batutɛya zahiri la kɛɲɛnenko dɔ mais olu ta yɛrɛ ko caman bɛ a la donc a tɛ fɔ ma ko mu'jiza o tuma a bɛɛ kɛɲɛnenko ye mais o tɔgɔw tɛ kelen ye laada la kiraw ta o ye mu'jiza ye wali ta o ye karama ye mumini min n'a ma se bon a ka waliya ma bange donc a bɛ fɔ ma ko ma'una komi waliya ye martaba caman ye hakada donc min tɛ nin si ye fasiri o ka kɛɲɛniko o ye sha'awazatu ye nin différence bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka mɛn sababa ma o tuma an ye dɔɔni min sɔrɔ k'a fɔ mujiza kan o ye nin ye a kumaw ka ca dɛ mais bon komi an y'a talhisu pour que nafa bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na n'o tɛ nin kumaw ka ca kosɛbɛ tuma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka mɛn sababa ma tuma an kun bɛ fɛ ka min kɛ ka
لمن أجو سناننا نقوي الإيمان بالرسل بواني على الدفاع بالمعجزات على كان بيصابهم على كدينا فم جوج من دي أما يا ربي على كا أندسكون نسبة لمن يكا كان أنينا ما يكا كان فاكا كان كوناكا اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته